fa. Na ma ka be so na iba ga. O ba ni ne ko ala mi no ko sakera. Ko ala ka sara ala ka do no mai. Akana bia ko na ya ala ka do akana bia ni fe we ni ni ko ate ke ala ka so. Ala ka ka ti ke fo ni ala ka so.
an ka kɛnɛ bɔ ka taa kɔfɛ ne ba a ye hakɛ to a ye sɛsi bala a ye hakɛ to Misa a ye fɔ ye kɔnɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ Kulibali voilà a kun fɔ fɛn na avec direct la bɛɛ b'aw ye a kun fɔ fɛn voilà ne ba a ye hakɛ to avec direct la a ye hakɛ to